Kokan kiwaro amo damne ni Burkina Faso konna e ISC jamana demunu me nulu ka bara belunu manviani adamani atobotoli makata se kenya ko mata ulube jerela ni wati na ministru bela jidebe wagadugu ka ofei mi ye captain Ibrahim Traoré ye one ale nyoanye haglila falo nga sika sigisenga colonel major Assa Badialo alebe mali togola mi ye babu nunu bela jide sa o kunye sika bolo du nyoma ka nyini banmanga tove falai ko jamana saba nga demew ka ɲɛsu ka mamunu yu sigoro bila ka ɲɛsi hinɛ ma ka ɲɛsi dɛmɛ wɛrɛw ma ko a bɛɛ lajɛlen ka kɛ bakuruba kelen ye AES tɔgɔ la ka se ka ɲɛnabɔ o de ka di u ye a ka kɛ ni sanni kelen kelen ye ko nafa tɛna na kɛ o la u y'a yira sa kabini san 2023 jamana saba in tun ye nin laɲini kabini AES sigi wagatini k'a yira sa k'a fɔ ko a ko kurakurara sa ka sigi sen kan kabini Gawokaw fɛ bɛnkan sɔrɔla la sabula minisiri saba in bɛɛ lajɛlen tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ Gawokaw fɛ ka nin laseli in kɛ bibi na k'a sera sa ka se ka lawaleya Senegal ni Belgique eko ani ko in ka di Senegalikaw ka npogotigini denmisɛnnin dɔ min si bɛ san 7 la fala ye k'o de kɔni fatura koyi den min fatura ko a yira k'a fɔ ko a bangebaa kɔni ko o y'a lajaba yɛrɛ de koyi min ye Senegalikaw ye sa o y'a yira sa ko ba ale ni a terimuso dɔ k'olu kɔni jɛra ka den kɔni lajaba waleya in sɔrɔla mun fɛ fa ni ba de bɛ ka ɲɔgɔn saba den maraliko nɔfɛ ne ko an ka maa ninnu tɛ se ka fara tubabu ninnu na dɛ a tubabu cɛ ti ja den kɔ anw ka farafin daliya k'an ka t'o bato maaw fɛ yen fala ye den yɛrɛ hali yan yɛrɛ ni aw farala ka bɔ ɲɔgɔn na ni furu sara n'a ye dɔɔnin kɛ fɛ a bɛ taa dɔɔnin kɛ muso fɛ o ye yan yɛrɛ sariya ye o kuma tɛ e k'a fɔ k'e kɛlen bɛ t'i duuru o kɔrɔ ko k'o mara a ma nɔgɔn dɛ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna wɔlɔfɔw fɛ yen Dawuda Min ni ale sɔrɔla kɔlɔsibaa ye wɔlɔfɔw fɛ yen a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Usmane Sonko ye ko sɔrɔ tun t'a tɔgɔ la koyi min ye Dawuda Min yɛrɛ ye kunnafonidila dɔ fana fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'an b'a fɔ ma ko fond de souveraineté k'o tun tɛ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la k'o tun tɛ Usmane Sonko bolo ko nka ko min ye Diomaye Faye ye k'o de tun b'a ka wari dɔɔni bila Usmane Sonko ka bolo kan a ka se ka nin baara ninnu kɛ ko nka ko k'a fɔ ko a bɛ yɛrɛ a kama musaka latigɛlen don k'o tɛ yen wa wala ko min ye wasabulon fana kɔnɔna na k'o fana musaka tɛ yen o tɛ yen bi o tɛ yen sini ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wɔlɔfɔw ta in o laban o bolo bɛ se ɲɔgɔn ma o Zimbabwe maa 15 o de salola ka bɔ ji la min ye u ka kɔbolo bɛ n'a fɔ ma ko kariba Zimbabwe yɛrɛ kɔnɔna na sa kunna sini ko bato dɔ kɔni taara da kɛrɛ ka fala ye ji camancɛ la ca dugudenw ye wuli ka jɔ kɛ cogo maa 27 o de tununnen don min ye maa 15 o su de sera ka bɔ bato in ale binni kɔfɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen Kemi Seba ka kiiriko min bɛ sen na ko a bilara dɔgɔkun septembre kalo tile 23 la k'a sababuya kɛ ko kurantigɛ tun bɛ yen a k'a fɔ ko k'ale tɛ se ka nin faamu dɛ ko kiiri ma dɔgɔda ko kurantigɛ ko kuma tɛ se ka fɔ fala ye o la sa a y'a ɲini sɛbɛn min b'u bolo n'o ye nominali sɛbɛn ye u k'o di ale ma ale ka taa baara kɛ n'o ye yanni septembre kalo tile 23 cɛ ko wa k'a b'a fɔ bɛɛ fana ko nominali yɛrɛ tɛ ale ka Kemi Seba nɔfɛ koyi ko bɛɛ k'o bila i kunna nka min ye bɛnɛnkaw ye olu kɔni tun ye laɲini kɛ sa ka sɛbɛn dɔw sigi sen kan ko ka Kemi Seba ka di olu ma olu ka taa n'a ye u ka jamana kɔnɔna na nka Afrique du Sud kangalen don k'i kangara kan ko f'ale ka kiiri sigi sen kan min ye Donald Trump ye ale y'a fɔ kunun ko sa ko jɛrɛ min tun kɛra OTAN tɔgɔla fala ye k'ale y'i bɛlɛn ka bɔ koyi ko sabula ale ka pankuru maa minnu b'ale la kɔlɔsi k'u y'a fɔ ale ɲɛna ko pankuru in k'ala kan'a ci dɛ ko Iran kɛlen don ka janfan ta ka ɲɛsin a ka pankuru ma ko ale lakɔlɔsibaw ye min fɔ ale ye fala ye k'ale taara o sira fɛ suɛ k'o de la ko ale yɛrɛ ma don Air Force One kɔnɔ tuguni ka bɔ Turkikaw fɛ yen k'i kunna Washington kan ko kunna sini ko Trump a ye nin kuma in fɔ a sigilen kan ka bɔ Ankarakaw olu fɛ yen o y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ sa kibaruya in kɔni carila fan bɛɛ fɛ Hiroshi Okuda ni o ye Japonka ye fala ye Toyota dilanba ŋana ko ala y'a ka kalifa minɛ k'a si to san 93 la maa kofɔlen sa ale de kɔni mobili Toyota kɔni a dilanni baaraw kɛ nka mobili wɛrɛ fana bɛ yen n'a fɔ ma ko Prius n'o ye Idridi ye a y'o fana sigi sen kan ka se ka fana baaraw kɛ Japonkaw fɛ yen min ye nin maaba in ye sa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sabula a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw waati o waati Toyota a b'a bɔcogo caman kɛ yaasa maaw bɛ se k'a sɔrɔ a sɔrɔ cogo min na ka kɛ n'u ka musakaw ye sabula bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ tɛ kelen ye farikolo ɲɛnajɛ an bɛna o kɛnɛ ka fala ye denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu si bɛ san 18 na n'olu bɛ bololandolaci la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kɔdiwari fɛ n'o ye basikɛti ye kunungo Mali ale Kenya gosi 93 22 nin bɛ kɛ an ka mɔgɔtoniw olu taalen kɔni demi-finale la cɛw
olu ka bɔli bɛ bi ni ala sɔnna a ma min mana b'o fana na an na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan